mara ale ni masina mara la ayira ka fɔ ko ye école don sɛgɛn do kɔsɔbɛrɛ u tagatɔ kalanyɔrɔ kɔnɔna ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Kulukoro mara la ayira ka fɔ ko septembre kalo la ko siraba kasara kɔni sababuya la ko maa 9 kɔni fatura ayiwa min yɛrɛ ye masina mara ye ko marifatigi dɔw kelen do ka taa maaw kɔni jalasira yen yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna ayiwa irisi ale ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni hukumu na Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale kɔni ni irisi ɲɛmɔgɔ kɔni kumara nɛgɛjuru sira kɔni fɛ an balimaw a bisimila yi an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don ni kibaruya kɔnɔna k'olu ɲɛfɔw ye kibaruya fɔlɔ o de ye ka fɔ ko Kayi mara ale ni Segu mara la ko gɛlɛya dɔ talen do ka ɲɛsin kalandenw ma ko wasaw kɛ u tagacogo ko ekɔliso kɔnɔna ayiwa a yirala ka fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara la cercle dɔ bɛ yen ni o yɛrɛ Bafulabe cercle ye ani min ye Segu mara ye ko Masina fana kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko yen ekɔlidenw caman kɔni bɛ yen nɔ ko u sɛgɛnnen do ko wasaw kɛ tagacogo ko ye u ka kalanyɔrɔ la sabula ko yɔrɔ caman kɔni bɛ yen nɔ ko ji kelen do ka yɔrɔ minɛ caman bɛ yen ko n'u bɛ taa kalanyɔrɔ kɔnɔna ko fo n'u ye kuluni kɔni ta ka ji tigɛ walasa u bɛ se ka taa u tagayɔrɔ kɔnɔna ayiwa ko o kun kɔnɔna la ko ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin kalandenw ma kɛrɛnkɛrɛnnena kalanden mansaw fana ma sabula ko a kɔlɔlɔ ka bon kalanden mansa yɛrɛ caman sirannen do ani kalandenw yɛrɛ sirannen do ko sabula nin ye waleya ye waleya min na maaw ni ka teli ka to a la ji kasara kɔni fɛ ko hakilina jiginna ko min yɛrɛ octobre kalo tile 2 tɛmɛnen ye an 2022 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnena Segu mara la ko nin ye ekɔliden dɔ ye minnu kɔni bɛ cɛmancɛ kalanso la ko maa 5 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura ko ka sababu kɛ ni ji tigɛ in ye ko sabula ko k'u to ji kɔni sanfɛ ko u ka bulon kɔni bira ni o maa 5 bɛɛ lajɛlen kɔni sara ji la ayiwa a yirala ka fɔ ko o maa 5 la ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye muso ye ayiwa o de kun na ni yɔrɔ kofɔlen maa ninnu kɔni welelen do ko ka welewele bila an ka faamaw ma ko k'u kɔfuru la walasa u ka kalandenw bɛ se ka taa u ka ekɔli la cogoya min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye ayiwa Kulukoro mara la a yirala ka fɔ ko siraba kasara kɔni hukumu kɔnɔna la min ye septembre kalo ye ko maa 9 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura ayiwa a kibaruya minnu sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko dɔgɔkun kɔnɔna la sapeur pompier maaw kɔni sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la o y'a yira ka fɔ ko Kulukoro ale la lamini na ko siraba kasara min kɔni kɛra yen ko a cayara ko wa ko o siraba kasara la a yirala ka fɔ ko maa 400 ale ni 50 kɔ ko olu le kɔni joginna ayiwa ko min ye maa 9 ye ko olu kɔni fatura hali bi o sɛbɛn kelen kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko Kulukoro mara la septembre kalo kɔnɔna la ko maa 1 fana bɛ yen nɔ ko ale kɔni tora ji kasara la ko min yɛrɛ ye den kelen ko o kɔni lafililen kɔni fana yera yɔrɔ dɔ kɔnɔna Kulukoro ko ni sɛbɛn kɔnɔna la k'a yirala ka fɔ ko kasara min kɛra uti kalo tɛmɛnen na ko septembre kɔni ta kɔni hali bi o n'a ta ko kangarima dalen do maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bolokojugu kɔni kɛ sira kɔni kan k'u ka sabali u ka taa dɔɔni walasa hali bi siraba kasara bɛ se ka lajigin cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Masina mara la a yirala ka fɔ ko banbagati walew kɔni talen do ka taa yen mɔgɔw kɔni jatigɛ kosɛbɛ kibaruya minnu sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko lafiya la ni ale bɛ Kongo commune kɔnɔna n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ Masina cercle la ko a yirala ka fɔ min kun ye septembre kalo tile 30 ye ko min ye marifatigiw ye ni olu ye banbagatiw ye ko olu kɔni taara ka taa wajulu kɛnɛ dɔ kɔni sigi yen nɔ ayiwa ko u kɔni wajulu kɛnɛ kɔni kɔnɔna la ko u ye bagabagali caman kɔni kɛ ka ɲɛsin dugulamɔgɔw kɔni ma ayiwa ko o tɛmɛnen ka bɔ yen min kun ye tɛnɛ tɛmɛnen ye ko octobre kalo tile 3 kɔnɔna la ko u seginna ka na tuguni nka ko seginnen ka na ko min yɛrɛ ye sɛnɛkɛlaba dɔ kɔni bɛ ni dugu kofɔlen na ni ale yɛrɛ dɔnnen do ni se kɔni b'a ye ko u y'o kɔni ta ka taa ko maa kɔni t'a dɔn u n'a taara yɔrɔ kelen min kɔni na ayiwa hali bi min yɛrɛ ye nin yɔrɔ kofɔlen maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko kabini wagati jan ko ni marifatigi ninnu kɔni cayalen do olu kɔni ka dugu la wa u t'a dɔn maa kelen kɔni do ko tuma caman u bɛ na ka siranya walew kɔni kɛ ka ɲɛsin dugukɔnɔmɔgɔw kɔni ma o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya kuncɛla kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Russie ni Mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni sen fɛ a yirala ka fɔ ko colonel Assimi Goïta ko ale kɔni ni Poutine kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira kɔni fɛ ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko tarata tɛmɛnen ni min ye colonel Assimi Goïta n'o ye Mali yɛrɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni y'a bɔ a ka bɔlɔlɔw sanfɛla la ka yira ka fɔ ko ale ni Poutine kɔni kumara telefɔni na Poutine ni ale yɛrɛ kɔni ye Russie kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ye ayiwa Mali ale ni Russie bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ko kabini wagati jan teriya sira kɔni banbannen kɔni bɛ ninnu ma kɔfilen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu na ko olu kɔni ka ni kumaɲɔgɔnya kɔni bolila ko caman kan n'o kumaɲɔgɔnya kɔni sen fɛ a yirala ka fɔ ko u bɛna jamana fila ninnu kɔni bɛna ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Russie jamana ye k'u y'a laɲini ko don n'a nata ko u bɛna angɛrɛ bɔrɔ kɛmɛ ko u kɔni bɛna angɛrɛ bɔrɔ
ba kɛmɛ saba kɔni bila ka na an ka jamana kɔnɔna la walasa Mali sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na sabula an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ko nin ye wagati ye angɛrɛ kɔni ale ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔna la o de hukumu na ko min ye Rusi président ye a y'a yira k'a fɔ ko ale ni Mali kɔni ka teriya kɔni hukumu na ko ale bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali kɔni bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na a se ye fɛn fɛn a b'o kɛ Mali ko la wa min yɛrɛ ye colonel Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko ni dɛmɛ in kɔni sumalen bɛ ale ma sabula ko a bɛ wagati jan kɔni bɔ teriya sira min bɛ Rusi ani Mali ɲɔgɔn cɛ ko o ma tigɛ ɲɔgɔn o de sen fɛ ko olu fana se ko ye fɛn fɛn ye Rusi ko la ko olu kɔni b'o ɲɔgɔnya in kɔni sen fɛ ko min yɛrɛ ye Rusi kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ye ko a y'a laɲini k'a fɔ ni somɛba dɔ kɔni bɛna kɛ san 2023 kɔnɔna la ni o ye Rusi ni Afiriki jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o somɛ in kɔni sen fɛ ko a b'a laɲini ka an ka jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale yɛrɛ kɔni ka taa Rusi walasa u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogo min na hali bi Mali ale ni Rusi kɔni ka koɲa kɔni ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la